Bi alamsay janvier kalo kile duru samba flani mwan saba mali kono fon jabana na jebogo omnu mi onfle san awati mali kono fota si mali ko ma anga bororo kono ka mali kono fon poenet amofu ninga o wale ni mando dan te fulimina obe sigile ka bamana kono fon mi makono o wakati sira obe simle ko kura kuna fondamne la sabi asongo ali serkilo konna na femi la kana baliyai o nyonya le meyi ko sebe wa o kera sababu ninga tesit ale kerefe du olumu minno oluma o koni bega boli ninga ta u ka duwa o konna ko sababu ke che marfatu oluka kele gerento oluye o kum konna na sa du nyema oluye wele bla anga jamana nyema ma kuka u chesri ya sa baloko gerente o kana na anga jamana o konna Toko jamana nyama fornya simi ale konna na Bamako Mali faba o konna kunu aramadu janvier kalo klinan samba flani mon saba ana kun koni misa o de be talike kono wari sorlasi binani ni kono to mi minanembe an fe ya agani klikili bonyani o be ke wati mini Mali jamana yi ni finti la kanu nyangini o kaso oyi Ça fait kala so mi noni akufura na mawuli ko école doctorale ale kuma chale no ami yoromna ikobi kala ni koroba ulu yere ayira kafoko adun sara ukacha abiti jofo sefa wari miliari kele ani wabinani o bonyangula wako sharia fmebi Mali kalango o konnana ulu be ayira kafoko kalango ni adamakaka belajele ula Pour faire un sani au moment na mawule ko passation des marchés publics o kum konna na sa fait kalanso ula akuma koni doroni aboro chalino ami yorom na ikobi wa adara keneka tarata temeni nyere ukonna wa bi abe réseaux sociaux non fait la obela jelina aywa fait kala a ministre so kon fe ko laini de do laini mini abul dara ka beni ministre so bela jelin oye Nime dansiki ke bi bamna kibaru ola ama fuko o kame wakati were